ka se ka kakao sɛnɛnaw dɛmɛ ka balo ka ɲɛ kakao sɛnɛ kuntagalajan na o ye CPR Kanaan jɛkulu ka laɲini ye Dalowa Côte d'Ivoire tilebiyanfan cɛmancɛla la. Kakao sɛnɛnaw ka sɔrɔ yiriwali projet bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ k'o kalan baaraw la i n'a fɔ sɛbalo, lait, sonsan ani aguti n'a ɲɔgɔnnaw. O b'a to sɛnɛkɛlaw ka wari sɔrɔ tɛ siri sɛrɛ dɔnɔ na tugun. Anw hakili kɔni na ni baara kofɔlen minnu fɔlen filɛ nin ye nin bɛ se ka kɛ sababu ye ni sɛnɛkɛlaw y'o cɛsiri a fɛ k'o ka sɔrɔ fɛnw yiriwa ni ka dɔ fara u ka nafolo sɔrɔtaw kan minnu bɛ sɔrɔ kakao sɛnɛ fɛ. O la o bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka ɲɛnɛmaya la ɲɛɲɛ min na o hukumu kɔnɔna la ni kalanso in dayɛlɛ la. Kakao sɛnɛnaw ka sɔrɔ yiriwali projet Useni Bɔbungu dɛmɛ kosɛbɛ ale min ye yiriturula ye ni kafe hectare 1 b'a fɛ kakao hectare 1 ni lastigo hectare 1 a siɲɛ fɔlɔ dɛmɛna kosɛbɛ coopérative ka technicienw fɛ nin y'a siɲɛ filanan ye a ye wasa sɔrɔ kosɛbɛ a ka sɛw feereli la bi a b'a laɲini ka sonsanni marali dabɔ. Premièrement, j'ai lancé au moins 500 têtes. Siɲɛ fɔlɔ la n ye 500 kɛ siɲɛ filanan na 600 awa o bɛɛ feerela ka ban n'a tɔtola 150 hali ni maa min b'a fɛ sisan n bɛ se ka a tɔ feere o ma. Nin bɛ ne dɛmɛ kosɛbɛ waati min na ni kakao tɛ yen sabula kakao bɛ ban ka jɔ min ni denmisɛnninw ka musaka gɛlɛya. Bon, on n'a plus de moyens pour suivre les enfants. Muso minnu bɛ ɲɔgɔn jɛɛrɛ dugu kɔnɔ wari mara la ani so kɔnɔ kungoyaw labɛnni na n'u ye kakao sɛnɛnaw musow ye avec kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn jɛɛrɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 1 walasa ka wari fara ɲɔgɔn kan 200 fo ka taa se 1 ɲɔgɔnna ma u bɛ 20 fana bɔ n'o bɛ bɛn u ka bɔ mafaraw ma. Kwadjo Amina min ye avec wari marala ɲɛmɔgɔ a b'a yira k'a fɔ ni projet in nafa ka bon kosɛbɛ musow ma. Wagati dɔw la san bɛ ban ka 4 jate ɲɔgɔn to an ka jiginnen kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kama an b'o 4 tilan ani ɲɔgɔn na o kɛla sababu ye ka muso caman dɛmɛ ka baarada wɛrɛw sɔrɔ minnu bɛ se ka u ka foro baaraw dafa ka kɔn an tun bɛ foro baara dɔrɔn de kɛ nka an bɛ don min na i ko bi muso caman ye ko wɛrɛ sɔrɔ ka kɛ min ni foro tɛ ɲɔgɔn sira la. K'a d'an ma avec borofara min bɛ Zene 2 min bɛ kilomètre 12 ka bɔ Dalowa Côte d'Ivoire tilebiyanfan cɛmancɛ la n'o kɔrɔ ye Gorokan na an y'a kɛ ka filɛ ni muso ninnu y'a kɛ ka filɛ bi maloforo b'o bolo n'o ye bɛɛ janforo ye nin muso ninnu jantonin de foro in na jɛkulu kɔnɔ o ka ɲɛmɔgɔ Tibilo Iri Chantal fɛ nin tɛ k'a laban ye. Tilani mana kɛ ne bɛ se ka 10 ɲɔgɔn sɔrɔ awa n bɛ se ka juru fana ta jiginnen kɔnɔ ka fara n bɔrɔ kan san kɔnɔ n bɛ se ka 60 sɔrɔ ne bɛ jɛgɛ le feere n bɛ taa jɛgɛjalaw ne ta ni k'o feere ni cogo de la ne bɛ wari sɔrɔ awa n bɛ nafa fana caman sɔrɔ o baara in na. Ni ko in labɛnna ka ɲɛ kosɛbɛ musow de fɛ ɲɛmɔgɔya kunda avec jamakulu bɛ muso 20 ɲɔgɔnna ta minnu fanga ka bon kosɛbɛ dɛmɛ sira kan o y'a to avec sela ka kakao sɛnɛna caman de dɛmɛ minnu ka forow o tun bɛ bɔnɛ a la sabula o tun bɛ kɔrɔkɔ juruw le ta minnu tɛ se ka sara u bolo kɔfɛ. An bɛ don min na i ko bi an ka cɛw tɛ juru ta i n'a fɔ fɔlɔ o tun bɛ juru ta ɲɛ min na ka o juru ta waga 12 n'i y'a sara waga 20 ɲɔgɔn na avec ka jiginɛ y'a to o bɛɛ banna awa kalanw ta tun mana se ɲɛgan dɔrɔn de tun bɛ yen bi an b'an ka cɛw dɛmɛ ni cogoya de la hali n'o ye waga 20 juru ta o b'a sara waga 22 dɔrɔn. Coopérative CPR Kanaan de Kim ka jate a la ale min bɛ la k'a fɔ ka bɔ yiriturula 1739 la an kana ka ci kɛ kalansow jɔ Dalowa fan loro bɛɛ lajɛlen na ni k'o sabati ɲɔgɔn dɛmɛ juru dɔw ani wari mara kan avec ka jɛkulu 40 ni coopérative CPR Kanaan ni o dɔ ye o sera ka $60 le fara ɲɔgɔn kan san 2014 kɔnɔ. Alain Amonti, VOA Bambara, Abidjan, Côte d'Ivoire.